président Samasoko ni sɔgɔma. Ayiwa an bɛ aw fɛ yan bi k'aw ka lajɛ fɔlɔ nin ye san 2024 kɔnɔna na. Ayiwa lajɛ min nana tali kɛ mun ni mun na. I ni se ka ɲininkali la kosɛbɛ. I y'a fɔ cogoya min na sariya de y'an sigi sen kan. Sariya min y'an sigi sen kan o y'an lasigi ko an ka adamaden tɔgɔla kunnafoni dɔw b'a fɔ maaya tɔgɔla kunnafoni o matarafali o sariya an b'o de an sigi kun y'o de. Donc cɛkɛda in o sariya kelen kɔnɔ san kɔnɔ an diyagoyalen don ka lajɛ fila kɛ a bɛ d'o ma session. Session fɔlɔ o ye nin kalo ye. O session laban o ye ni ma fili kutu kalo ye. O session fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka session extraordinaire. Donc session fɔlɔ in dossier dama dama bɛ yen dossier min bɛ a bɛ f'o ma ko vidéo surveillance mɔgɔw bɛ vidéo surveillance sigi u ka cakɛda u ka baarakɛyɔrɔw la sow kɔnɔ pour que an k'u yamaruya mun diyagoyalen don kan pour que u bɛ se k'u ka vidéo sigi. Filanan o ye a bɛ f'o ma ko demande d'avis et d'autorisation. I b'a sɔrɔ sɛbɛnfura kan ka ta jamana ɲɛmaaw fɛ ou bien kɛnyɛrɛye mɔgɔw o b'a sɔrɔ olu ka baarakɛyɔrɔ la u kan ka sɛbɛn dɔw ta nka sɛbɛn ninnu kɔnɔ an y'a fɔ cogoya min na maaya sɛbɛn ou bien adamadenya tɔgɔ la sɛbɛn sariya a kan ka ko kan ka sɛgɛsɛgɛ ko la kosɛbɛ. Donc an ka session an bɛ yan ko kana sɛgɛsɛgɛ k'a la est ce que u bɛ ka sariya min bato sariya min sigira o kama. Dossier dɔw fana bɛ yen o ye an yɛrɛ an ka sariya an yamaruya an ka taa contrôle kɛ est ce que mɔgɔ bɛ ka sariya bato. O dossier fana an ka baarakɛlaw wulila u taara an ka agent technique wulila u taara o contrôle kɛ donc an bɛ n'o dossier o fana lajɛ. Ani fana an ka san an ye plan mun programme min sigi n'o ye ka wuli ka taa cɛkɛdaw sɛgɛsɛgɛ est ce que u bɛ ka sariya in bato. Donc nin session in sigi kun y'o de. Ayiwa i ka kuma kɔnɔna na nanzarakan na i ko baara in bɛ taa gundo sira fɛ. Maa min b'a dɔn bi k'a fɔ an ka bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ y'a fɔ fana a walankatalen don. Minɛn jumɛn b'aw bolo k'a sɔrɔ aw ma ɲangini kɛ n'aw bɛ se ka baara in kɛ fo ka se a dan na. Ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Sariya min y'an sigi sen kan o sariya ko an ka mission fɔlɔ parce que ni adamaden tɔgɔla sɛbɛn fura ninnu o sariya a dɔnnen tɛ kosɛbɛ. Diɲɛ hali Afiriki kɔnɔ n'i y'a jateminɛ a tɛ jamana bɛɛ la. Donc c'est pourquoi an ka jamana kɔnɔ volonté politique de y'a minɛ fɔlɔ ye. O volonté politique y'a jira a komi sariya dɔnnen tɛ kan ɲɛ kosɛbɛ an ka taa mɔgɔw fɛ yen an ka taa cɛkɛdaw la an ka sariya ɲɛf'u ye an k'u ka hakɛw ɲɛf'u ye min diyagoyalen don k'a dɔn hali hakɛ b'u bolo dan b'u la o fana ɲɛf'u ye. Donc o de y'an ka minɛ fɔlɔ ye. O de y'an ka banbaw yɛrɛ kan kosɛbɛ sabula ɲangini tɛ ɲamu a ma fɔ ni sariya sigila a ma fɔ ɲangini sansan ɲangini mais fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko sariya min bɛ yen u k'a dɔn sariya min bɛ boli mun kan mun de y'u ka hakɛ ye mun de diyagoyalen kan o de y'an ka minɛ fɔlɔ ye wa sariya de y'an ka mission fɔlɔ ye. Aw ni cybercriminalité pôle bɛ baara kɛ cogo di docteur Adama Kulubali ka baarakɛyɔrɔ. O ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ n'i y'a jateminɛ an bɛ ITA cakɛda dɔ ye. N'i y'a lajɛ an ka baaraw fana bɛ ɲɔgɔn dafa sabula anw ka ɲangini y'a fɔ cogoya min na administratif de don. An bɛ se ka mɔgɔw ka agrément gosi u la an bɛ se ka fɔ mɔgɔw ka vidéo désinstaller an bɛ se ka mɔgɔw avertissement d'u ma an bɛ se ka a fɔ Amadu ko fana bi u kan o bɛ taa faso wagande kɔnɔ nka fɛn fɛn ye a fɔ cogo di prison na taga ye fɛn fɛn ye tribunaux ka ɲangini ye an ni olu pôle anti cybercriminalité bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula n'an ye a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔw de ma sariya bato sariya y'a yamaruya an ka procureur saisi ka kunnafoni a ka sariya faso ye minɛn min d'a ma n'o ye sariya ye a k'o laboli mɔgɔ min tɛ ka sariya bato i y'a fɔ cogoya min na bi n'i y'a jateminɛ réseau kan réseaux sociaux kan mɔgɔw bɛ image partager u b'u yɛrɛ ka kunnafoniw bila bɔlɔlɔ fɛ k'a sɔrɔ u t'a dɔn conséquence ba de la olu kɔni n'u y'a effacer o y'a bannen k'a sɔrɔ a gardelen don yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ b'a dɔn k'a dɔn hakɛ b'u bolo nka dan b'u la fana donc an ka baara in bɛɛ de kɔnɔ k'u yamaruya k'a fɔ u ka sabali bɔlɔlɔ bɛ an k'an ka vie a fɔ cogo di k'an ka ɲɛnamaya
nɔgɔya n bolo nka dan b'an na hakɛ b'an na nka hakɛ jagoya fana an k'an ka tɔw ka hakɛ fana labato. Président, an y'a ye k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ dibagaw ye anw yɛrɛ ye kunnafoni di siraw fɛ sisan an ɲɛ bɛ jɛmukan dɔw la jabaranin dɔw kan fiɲɛsira dɔw fɛ radio dɔw la bon jɛkulu dɔ sigilen don o yɛrɛ kunnafonidilaw kama n'o ye hake ye donc APDP ni AK fana sira dɔ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa. Fana ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an hakili bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ hali il y a 2 semaines API activité d'organisé a invité donc an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka an bɛɛ n'an ka sariya de don hakili bɛ yan presse de kama n'i ye données à caractère personnel min fɔ n'i y'a jateminɛ o tɛ boli journaliste professionnel kan olu kan ka t'u ka baara sariya kɔnɔ a b'a fɔ o ma éthique déontologie tant que a b'o kɔnɔ an ka sariya in tɛ boli journaliste kan mais ani sariya ani hakili bɛ ɲɔgɔn kunnafoni kosɛbɛ an bɛ parce que an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jamana ka cakɛdaw de an bɛ se ka fili olu bɛ se ka fili a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ la an bɛ se ka an ka baaraw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na mais an b'a fɔ fɛn ma ko rapport de collaboration o de b'an cɛ an bɛ kuma kosɛbɛ k'an hakiliw falen pour que fili kana don pour que an ka dankari jamana ko kan. Président an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen aw ye damakasi kɛ ka ɲɛsin npogotiginin dɔ ma ja sera bɔlɔlɔ sanfɛ o ko labanna mun na. O ko an y'a fɔ cogoya min na tiɲɛ na bɛɛ dusuma kasira sabula i y'a fɔ cogoya min npogotiginin dɔ a gosira a ninina kumaw fɔra a ma an b'a dɔn sira ɲuman ye min ye i bɛ taa sariya de la mɔgɔ i bolo mɔgɔ ye dankari ka hakɛ la i bɛ taa sariya de la i tɛ justice da i yɛrɛ a fɔ cogoya min na i yɛrɛ ka hakɛ i t'i yɛrɛ ka kiiri tigɛ merci donc an y'o constaté comme tout le monde an bɛɛ y'a ye donc n y'a fɔ cogoya min na nin fan fasugu an kan ka procureur anti-cybercriminalité an kan ka ale de saisi an y'a wele a ko k'a b'a kalama u b'an bali an fana sɛbɛn kɛ ka ci a ma donc a bɛ a ka enquête la o b'a dɔn n'a kɛra cogo o cogo bɛɛ b'a kalama b'a dɔn fana an dalen don a la a baara de b'a sira kan an fana bɛ ka baara lajɛ kosɛbɛ a bɛna laban cogoya min ala sɔnna. Ayiwa kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo. Kumakuncɛ n b'a fɔ kosɛbɛ sabula an bɛ baara o baara la presse ka jɔyɔrɔba b'a la sabula an ka n y'a fɔ cogoya min na sariya min b'an sigi sen kan an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ o ye ka adamaden kunnafoni k'u b'a fɔ sensibilisation u ka hakɛ ani ka u dan presse ka jɔyɔrɔba b'o la kosɛbɛ kosɛbɛ donc n b'a fɔ kosɛbɛ o la ani fana an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo kosɛbɛ an tɛ segin o foli la sabula sariya sunba min sigira sisan a kɔnɔna na d'habitude a bɛ données professionnelles o bɛ se ka sariya sunba utiliser k'a kɛ dɛ mais pour la première fois Mali la nka an y'a jateminɛ fana an ye enquête kɛ a utilise tɛ a tɛ Afrique France k'a sɛbɛn adamaden tɔgɔ la sɛbɛn kunnafoni ko o matarafali ko jamana sariya sunba k'o reconnu a sɛbɛn a b'an ka sariya sunba kɔnɔ donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo o la kosɛbɛ donc k'a ɲini halisa ala ka jamana basigi halisa ala ka jamanadenw lasewa an ci